Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye seli dugusajɛ ye Mali kɔnɔna na. Bi kɛra seli ye Marokukaw fɛ yen. Min ye Wɔlɔfɔw ye olu fana y'u ka seliba ale timɛ bi. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Seli dugusajɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a to tobi ka ca kosɛbɛ. Sabula to ale ma ka di maa caman ye. Grand frère Basiru Traoré an taara ale kɔni fɛ bi sirakɔrɔ. An taara an namadina aw ka to la ye kosɛbɛ k'an fa ŋami.
walisa o to b'an kɔnɔ fala ye e fana bɛ yɛlɛmani n b'a dɔn k'a fɔ i fana bɛ saga a dibicogo ɲumanba ka yɛlɛmanikaw fɛ nin waati in na an b'i fana fo yan fo yɛlɛmani ka Kayi marabolo maa bɛɛ lajɛlen fo fala ye bi ye don min ye bi ye furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi ale ka san 4 o sɔrɔli golo kan o ye bi ye bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ ko min ye juin kalo tile 7 san 2021 u y'a fɔ min ma sa ko rectification ale dayɛlɛla ka kɛ ni Assimi ka kalikan ye Cour suprême maaw olu ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in kɛra Bamakɔ CICB la o san 4 o ye bi ye san 4 min ye Assimi ye a ka ko faamu cogo a ka ko kɛ cogo politiki siraw fɛ ale ni mara siraw fɛ san 4 a sera ka miirinaba minnu sɔrɔ ka baara kɛ ni o ye Senkɔrɔ Jara ale kɛlen no k'o fa siri bi fala ye min ye sahélien ale kɔnɔna na juin kalo tile 7 san 2025 ale kɔni ye min ye yɛlɛmaliba kɛlen an ka jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ taabolo ani Mali kɛcogo ka sanga ni maa ye maa min n'o tun ye colonel ye bi n'a kɛra Général d'armée Assimi Goïta ye ale ka san 4 sɔrɔli ma fanga la waati min Assimi bɛna furukufuruku olu tun bɛ yen syndicat tɔnw olu kun kɛn bɛ k'u labɛn k'u na baara bila o boloda min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ fana ye politiki kɛnɛ kɔnɔna na o fana kun cayalen don nka Assimi bi ale kɛra furancɛla fanga a so camancɛ yiri ye so camancɛ yiri min Malikura ani fiyɛli ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ ale ni wolomasiri tabaw olu ka cɛma falenba caman yaasa baara in a ka se ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Général d'armée Assimi ye ale kɔni bɔra wolomasiri tabaw ka cɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min cɛla o ye force spéciale ye force spéciale min bamanciya ni ɲugawale kɛlɛli o y'a taalan ye o de kama hali bi min ye Général d'armée Assimi ye a ka marifa b'a kɛrɛ la san kalo 12 surasi fini o b'a kan na min ye Mali jamana ye a bɔra degun min kɔnɔna na a n'a ye gɛlɛya minnu ye san 10 tɛmɛnen na basigibaliya o y'a to bi Assimi ale n'a tɔ u ka jɛsa ka na yɛlɛmali kɛ maa dɔw ko k'u kati ka gɛlɛ dɔw ko ka u fo u ka yɛlɛmali bolodali la yɛlɛmali min n'o taara politiki sira fɛ yɛlɛmali min n'o ye fasodenw ka yɛlɛma hɔrɔnya o don ba la yɛlɛmali min n'o ye kɔnɔna lakana k'o sigi sen kan yɛlɛmali min n'o ye politiki taabolo kura k'o baaraw fana sigi sen kan mara kɛli hukumu kɔnɔna na ani wolomasiri tabaw ka baara la Assimi a n'a tɔw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ yaasa baara kɛlen minnu bɛ yen n'olu kalifara u la olu ka se ka sigi sen kelen kan mai kalo tile 21 k'a fɔ mai kalo san 2021 min ye a waati la rectification ko kuma min fɔra Assimi ale y'a kɛ sa yaasa min ye jamana yɛrɛ ye jɔsen ɲɛnama ka sɔrɔ a la taabolo ka sɔrɔ a la Bamako min ye fanga nima yɔrɔ ye o ka kɛ sira ye sira min ni maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ni Mali bolo ka di ɲɔgɔn ma u ka olu bonyali siraw kɛ n'o y'a sɔrɔ furancɛla fanga rectification daminɛ in na sa maa minnu bɛ yen n'olu ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye fasodenw ka cɛnjɔkulu n'olu tun bɛ M5 RFP kɔnɔ sɔrɔdasiw n'olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma o y'a to sa min ye rectification daminɛ na Choguel Kokala Mayiga bolokɔni ka ɲɛsin ale ma k'ale ta sa k'ale bila min ye sɔrɔdasiw ye olu ka premier ministre ya hukumu kɔnɔna na jamanadenw bɛɛ lajɛlen olu ka jɛrɛ o hukumu kɔnɔna na min ye nin fara ɲɔgɔn kan in ye a kun kan ka taa ni sira caman ye nka don dɔ la mɔgɔw kalayara kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fara a n'a maracogo fanga a n'a kocogo wa a ma ɲɛ min kɔ farali nana don nin jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye M5 RFP ani sɔrɔdasilakaw o yɛrɛ ma mɛn kosɛbɛ min ye yan'o ka kɛ sa
a yera k'a fɔ min ye baara caman kɛra gouvernement fɛ koyi min ye yɛlɛmali caman don an ka mara yɛrɛ taacogo la ani an jɛɲɔgɔnw ka taacogo la san 4 in kɔnɔna na MINUSMA sira yirala ale la ko ale bɛ se cogo min na ka waa wɛrɛ Faransi min n'o mɛnna an fɛ yan ale min ye an ka jamana ale kɔnɔna na ale min ye baara caman kɛ n'an ka jamana ye baara caman kɛ depuis lawale la fo ka na se bi ma ale fana taara a n'a jɛɲɔgɔnw Mali ye yɛlɛma don a teriw olu taali la olu sigili la sen kan Irisi jamana o sugandira k'o kɛ teri ye teri min ni baara bɛ se ka kɛ o ye yaasa wolomasiri taba olu ka laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ ten cogo min Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka maliya kɛ cogo min diɲɛ fantan 4 ale ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya min n'an b'a ɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogo min lakana yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ cɛfɔ ni kanbɛn san 4 in kɔnɔ Asimi ye dɔ kɛ o fana na min ye général d'armée a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma o ye ka bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛlɛli k'o kɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se a dan na san 4 in kɔnɔ min ye ɲɛbila kumaw ye olu dɔw sigira sen kan yɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔni an kun tɛ se ka se an n'an ka sɔrɔdasiw dɔɔni wulikajɔ kɛra ka minɛn ɲini ka di wolomasiri tabaw ma Sadio Kamara n'o ye général de corps d'armée ale ni wolomasiri tabaw ka gungamaw baro kɛlɛtigi n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ye o misali ɲuman ye Asimi ka laɲini tun ye min ye yɔrɔ yɔrɔ tun bɔra Mali ka mara kɔnɔna na an ka segin a bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye sɔrɔdasiw ye olu ka se ka taa faso a baaraw kɛ yen o la sa baara sigira sen kan Salma Sininko yaasa ka se ka o baarabaw boloda bi bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Mali a jamana kɔni duguba tɛ yen wolomasiri tabaw sigilen tɛ yɔrɔ min mara tɛ ka kɛ yɔrɔ min na bi basigi ni lafiya o ɲinini hali n'o y'a sɔrɔ a ko ka gɛlɛn min ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna san 4 na a yera k'a fɔ jamanadenw ka hakɛw jamanadenw ni ka kow kuranko b'o la min ye furakɛliko b'o la maaw yɛrɛ yɛlɛmaliko b'o la tiɲɛ don fɛn bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ degun dɔw yera nka o bɛna ta Asimi ale y'a ta a yɛrɛ la ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta sa min ye kuran ye ka se k'o di an ka dɔgɔtɔrɔso la sɔrɔdasi minnu binna olu ka denbayaw k'olu ta ba la maa minnu bɛ yen sa ni olu tun b'a fɛ mara ka kɛ cogo min na ka se ka mara ka ɲɛbɔli sirali dɔw kɛ nka min ye waleya in ye a tɛ taa min kɔ o ye k'a fɔ Mali kɔni a taabolo falenna Mali bɛ baara kɛ cogo min ŋaniya min bɛ an na taabolo min b'an na o kɛra taabolo belebeleba 3 ye k'o dantigɛ bɛɛ ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka nafaw jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ min na k'o sigi sen kan k'o kɛ taabolo ye sa min ye guwakulu 3 ye jamana tɛ se ka taa min kɔ Asimi ale sigilen fanga la sa a yera k'a fɔ min ye fanga waradabaw ye olu fana wulila koyi politikimaw olu tun ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ sɔ ni makɔrɔni ye Asimi ma bila dagirinda la a ye olu fana dɛndɛn ka taa n'u ye dɔɔni fo ka taa se u cili ma bi kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye Mali kɔnɔna na fanga a bɛ sɔrɔdasiw bolo baara taacogo u ni jamanadenw caman bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o misali ɲuman ye gouvernement ye cakɛda belebelew kalifalen don maaw la maa minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ ye fasoden minnu bɛ se ka baara fana kɛ tiɲɛ don waati caman maaw bɛ tɛgɛrɛ fɔ fanga kun nka min ye maa caman ye olu fana ko ko layiduw ma timɛ fanga taabolo fanga kɛcogo yɛlɛmaba minnu tun bɛ yen dunko juguya ni yuruguyurugu fɛ ni maaw kun hunanfan ye o ye maa caman bɛ fɛ yɛlɛma ka don o ko la biɲɛ kurabɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ o y'a to bi fɛɛrɛ caman sigira sen kan sariya ko ta nasira fɛ o yɛlɛmaw lawaleyali olu bɛna nana dɔɔni yaasa min ye jamana ɲɛmaaw ye laɲini min bɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min maaninfinw kɔrɔtɔlen bɛɛ lajɛlen ko k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wa ko k'a ɲɛnabɔ sisan a nɔgɔnin fɛ o de la baara minnu bɛ ka kɛ bi a bɛ ni kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye Asimi a n'a tɔw bolo Asimi dun ko ale ka filɛlan ale ka lajɛlan ale ka taabolo o bɛɛ lajɛlen o masuruna an'o misali bɛ ta Modibo Keyita la koyi o min ye an ka jamana tuntigɛbaaw olu fana ka maa ye min ye jamanakuntigi fɔlɔ o y'o kɛ Asimi y'a yira sa k'a fɔ min ye ale ka waleyaw ye a ka jan o a ka surun o fɔnkɔɲɔgɔnkɔw b'a la o kuntilenna min bɛ ale la o ye k'a fɔ jamana a ka se ka lafiya jamanadenw ka se ka baara kɛ yɔrɔ caman na basigi ni lafiya ka na sɔrɔ ka se ka yakubaya min ye maaninfinw ye u yɛrɛ ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u ka baara kɛlenw na nka nin bɛɛ lajɛlen sigilen don min kan o ye jamana yɛrɛ ka kɛ jamana ye fɔlɔ an ka jamana sɔrɔ an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ an ka bɔ degun kɔnɔna na
sanani kɔnɔna Asimi a kɛlen ka kalikan kɛ CICB kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a lajɛ sa Mali furanjɛla fanga maa caman n'i ka filɛlan don a la dɔw ko politikimaw tɛ dɔw ko politikimaw don dɔw ko k'u fɛɛrɛ ka bon nka min ye fanga ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo bi filɛlan mun b'u la u ni jamanaden caman ŋunanfan ye kelen ye bɛɛ lajɛlen sago tɛ se ka sɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka bi na waleya minnu bɛ sen na maaw ka fɔla n'a sera ka sigi sen kan ni faamuyali kɛra ni bɛɛ sera k'i bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa min ye degun bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka dɔgɔya tiɲɛ don waati min na furanjɛla fanga a bɛ rectification kɛ o ni bi tɛ kelen ye nka wulikajɔba minnu bɛ sen na ani yɛlɛmaba minnu bɛ sen na o kan k'a to sa baara ninnu ka se ka ɲɛ sɔrɔ Senkɔrɔ Jara ko bi na Mali bɛ min fɛ o ye bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma fɛn minnu sigira sen kan san 4 kɔnɔ ɲuman na an k'olu sinsin olu ka se ka taa ɲɛ minnu ma ɲɛ o majɛw ka lajɛ fili minnu bɛ yen olu ka se ka latile ko gɛlɛyara cogo o cogo an ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ waati dɔw la min ye ka fɛnw jalakiliw ta min ye ka se k'a fɔ ko ma diyaw ye kuranko ta na sira fɛ jiko ta na sira fɛ baloko ta na sira fɛ sɛnɛko ta na sira fɛ o bi bɛn nka min ye jamana ɲinini ye k'an k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ Senkɔrɔ ale y'o fɔ n'o ye Jarakɛ ye Sahelienne kɔnɔna na ka kɛ ni Asimi ale ka san 4 sɔrɔli ye wala n'an bɔra yen an bɛ taa Wolomasiri tabaw ka gun kan Wolomasiri tabaw olu ye bataki belebeleba ci an ma bi fala ye bataki min kɔnɔna na baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko min ye wulikajɔ belebele sigira sen kan Mali fantan 4 Bamanciwale ɲugawale kɛbaw fɛɛrɛ jugu ni janjugu min dalen don u bolo dibidibi ko minnu bɛ u bolo k'u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ɲini ka taa filenkolon ci k'a da kolon ci yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye kibaruya jɔnjɔnw ye olu bɛ ka d'u ma baaraw sigilen don sen kan Wolomasiri tabaw fɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko seliba masurunan na min ye basigi ni lafiya o ɲinini hukumu kɔnɔna na jamana ale service de renseignement n'o ye Modibo Konɛ n'a ka maaw ye olu ye baara caman boloda sɛgɛsɛgɛli kunda kibaruya ɲini kunda min ye jamanadenw k'olu bɛɛ lajɛlen dɔ yɔrɔ caman na k'o y'a to janfan caman bɛ yen min ye waleya jugu caman bɛ yen bingali wale caman kun kan ka ta ka ɲɛsin an ka jamana fan caman ma ka jatigɛ o ni siran don jamanadenw na min ye jamana marabolow ye ka taa se jamana yɛrɛ fan caman ma basigibaliya o bɛ se ka don ye cogo min ka siga ni calatigɛ jɛkulu yɛrɛ fana yigiyɔgɔli ye yaasa jamanadenw bɛ se ka siga cogo min na jamana maracogo ɲuman in na o la sa ko min ye Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw ye u dɛmɛbaa minnu bɛ kɔ kan maa minnu ye fɛɛrɛ tigɛ se ka wari d'u ma kunnafonidila minnu kun labɛnnen don k'o kibaruyaw di k'u ka t'u ka ciw la min ye Mali Wolomasiri tabaw ye olu ye furabɔ woro ɲɛma pewu yɔrɔ caman na bi dugu caman na bi u sera k'u bolo da Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw u ka jan caman ma ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ni lakɔlɔsiliw ye baro kɛlɛtigi ka bataki kɔnɔna na sa a ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna janfa ninnu kɔnɔ kun ka dun min ye Wolomasiri tabaw ye u ye ninnu ka yɔrɔ caman bɛ yen u y'olu ye min ye u ka ko bɛ taa labɛn yɔrɔ min bɛnbɛnbɛn minnu tun b'u bolo min ye jɛkulu marafatigi ninnu ye n'o ye Bamanciwale ɲugawale kɛbaw ye wulikajɔ kɛra ni pankuru ye yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔna na ni tile 2 laban in na o jaabiw ye min sɔrɔ n'o ye jaabi sanumanw ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko o de filɛ nin ye juin kalo tile 6 Bamanciwale ɲugawale kɛbaw daga yɔrɔ belebele an'u ka taji mara yɔrɔ belebele o kɔni taara gosi Bulukɛ Sikaw fɛ yen ale ni Dunakaw fɛ yen Baɲangara o marabolo kɔnɔna na ale ni Douentza marabolo kɔnɔna na min ye juin kalo tile 6 kelen in ye fana Wolomasiri tabaw ye furabɔ woro ɲɛma Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw u ka yɔrɔ dɔ fana na n'o ye Kari Jiba ye Kari Jiba ale bɛ Gurumara Rus marabolo la min ye Tombouctou o région kɔnɔna don Bamanciwale kɛbaw sa o kɔni kun kɛlen don ka taa minɛn caman dogo n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye Sɔrasiw ye wulikajɔ kɛ k'o bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'o dakolon ci minɛn minnu cira sa a yira k'a fɔ min ye esansi bariko 1000 taji o tun b'a kɔnɔ o kun y'u ka taji ta yɔrɔ ye Tombouctou marabolo la Wolomasiri tabaw ye o bɛɛ lajɛlen kari ni pankuru ye bi n'o ye juin kalo tile 7 ye ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔlen ye waati caman lakɔlɔsili kɛlen Wolomasiri tabaw fɛ u ye wulikajɔ kɛ sa ka taa min ye Zaro ne ale bɛ Gurumara Rus kɔnɔna na Tombouctou marabolo la Bamanciwale ɲugawale kɛbaw ka daga yɔrɔ belebeleba dɔ tun bɛ yen n'u bɛ kan k'o kɔnɔna na k'o fana da walo
o dawalolu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye u ka kɛlɛkɛlaw ka kɛlɛdege yɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'a bɛ f'o ma sa ko poste de commandement o kɔnɔna na minɛn caman tun b'u bolo u bɛ kibaruyaw di ni min ye n'u bɛ baaraw kɛ ni min ye mobili 3 o fana da karila o yɔrɔ fana na k'o filenkolon ci k'o dagakolon ci min ye terrorisiw u ka minɛn wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ juin kalo tile 7 kelen a yira sa k'a fɔ ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye min ye Zaro ale kɔnɔna kelen na pankuru ye wuli ka jɔ kɛ Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw nana kilo 45 n'o ye Kidal ka taa ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɔrɔn ni Wolodugu yan fan fɛ dantara kari yen fana na tuguni Wolomasiri tabaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw tun bɛ yen l'armée ale kɔni b'a ka wuli ka jɔ la sanfɛ ani duguma ka se ka baarabaw kɛ Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw dogo yɔrɔ u ka wow u ye kow labɛn yɔrɔ min yaasa ka se k'a bɛɛ lajɛlen dankolon ci ka filenkolon ci an ka jamana kɔnɔ baro kɛlɛtigi ko ka a bɛ Wolomasiri tabaw fo u ka wuli ka jɔ n'u ka timinandiya la ka dugudenw fana fo u ka kibaruya ɲuman sɔrɔli na an'u ka basigi n'u ka lafiya la ko sabula nin bɛɛ lajɛlen kun kɛ kun ye min ye jugu fɛ ka se ka na ni siran ye ka na ni jɔrɔ ye k'o don jamanadenw kun na k'a ye i n'a fɔ sa Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw olu bɛ ka se sɔrɔ u n'u dɛmɛbagaw Mali kan nka min ye malidenw ye u ye faamuyali kɛ u ye nin ko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi basigi ni lafiya kɔnɔna na Wolomasiri tabaw ko sa ko u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw k'u miirina kɛ kelen ye ni Ala sɔnna a ma Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw kɔni dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ u ka fɛn minɛnw dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ wuli ka jɔ fɛn bɛ n'u b'a fɛ k'a boloda Mali fan o fan fɛ olu na taa olu bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa ka se ka u bɛɛ lajɛlen kari k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wuli ka jɔ ninnu kana se ka ɲɛ sɔrɔ u fɛ min ye baro kɛlɛtigi ye a ko fana ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ maa minnu bɛ n'u bɛ ka ninnu jɛkulu ninnu dɛmɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko sariya a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin u ma min ye chef d'état-major ye k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ a b'a ɲini dugudenw fɛ a b'a ɲini an ka togodamaw fɛ maa si kana don ninnu fɛ jɛ la sabula u ka ko a ti laban a ti ɲɛ sɔrɔ wa a tɛna se ka fɛn sɔnna sabula min ye armée ye ale wulilen don k'i jɔ a kɛlɛkɛcɛ kan nin waati in na n'an bɔra yen halisa armée ka bataki fana kɔnɔna na hali bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw ye u ye waleya minnu kɛ o b'a to sa olu ka se ka dugudenw fo duguden minnu bɛ yen n'olu sera ka baara belebeleba kɛ ka se ka kibaruya sanumanw di yaasa k'a ɲini k'u mabɔ Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw la o hukumu de kɔnɔna na sa min ye u ka yɔrɔ minnu bɛ ka kari bi cɛnni min bɛ ka dugu bi k'o bɛ ka to sen na bi tile kɔnɔna na sa pankuru ale kɔni wulila ka yɔrɔ 5 ɲɔgɔnna min ye Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw olu ka yɔrɔ 5 n'o y'u ka daga yɔrɔ ye an ka jamana ale kɛɲɛkan fan fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kari 2 o kɔni tun bɛ yen sa min ye bawule o kɔnɔna na kilomɛtiri 40 ka taa jijeni masuruna na min y'u ka dogo yɔrɔ 2 tun bɛ u y'o fana dawalo 2 wɛrɛ o fana tiɲɛna kilomɛtiri 20 ka taa Sandare ale fanfɛla la min ye 1 ye o kɔni kun ka surun kosɛbɛ min ye Bafarara kilomɛtiri 40 o de bɛ ale ni Awuru cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na min ye u dogo yɔrɔ 5 o de tiɲɛna bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara la min ye bawule ale kɔnɔna na jijeni masuruna na Sandarekaw fɛ yen ale ni Awurukaw olu fɛ yen ko nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na to sonna min ye dugudenw ye ko k'u fo u ka ko faamuya ko cogo ɲuman na yaasa ka se ka sigiyɔrɔya sanuman di min ye Wolomasiri tabaw ye u ka se ka baara kɛ hakɛw kɔnɔna na basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min na an ka jamanaw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ senna waati min a yera k'a fɔ ko min ye Bamaɲɔgɔnɛ jugawale kɛbaw ye denmisɛnnilakaw de ka ca kosɛbɛ u ka gun ka nin waati in na baara min bɛ yen n'u bɛ k'a kɛ u bɛ k'a kɛ ni denmisɛnnilakaw ye o ye degunba ye sabula a yirala k'a fɔ k'o ti bɛn maa caman y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin funankɛni ncinin olu caman de bɛ marifa talen don ka d'u ma a dɔw yɛrɛ n'u hakili ti ɲɔgɔn fɛ olu de bilalen don nin baara cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye nin ko in ye Mali ale kɔni b'a kɔn min ye jamana wɛrɛw ye olu fana y'a yira k'u b'a kɔn i n'a fɔ UNICEF yɛrɛ ka laɲini don cogo min denmisɛnnin funankɛninw olu kana taa kɛlɛdagaw olu kɔnɔna na kabini furancɛla fanga daminɛna an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Wolomasiri tabaw ye doni caman minɛn caman sanna ka di u ma yaasa ka se ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan drone b'o o la n'o ye drone kuraw ye taa se kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw ma sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 31 Wolomasiri tabaw ye minɛn kura wɛrɛw sɔrɔ minɛn minnu donna kabini sibiri fo ka taa se kari tɛmɛ fo ka taa se tarata tɛmɛnen ma karima bon kosɛbɛ olu ye u ye ɲɛna cogo min na a kan ka nafaba ɲɛ an ka Wolomasiri tabaw ye
ale ni Mondoro ani Douanza kɛlɛ waati sa a yera sa k'a fɔ ko min ye an ka sɔrɔsi kɔrɔ dɔ n'o yɛrɛ tun b'an ka kolomasiri tabaw ka gun kan ko de waleya cɛjugu ninnu kɔni dɔw sigi sen kan kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnna Burukesikaw olu fɛ yen min ye Nouvelle Horizon ni L'Essor ye olu ye nin fa siri sa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko bingali minnu kɛlen filɛ nin ye ko kɔlɔsili kan ka kɛ a la kosɛbɛ sabula maa minnu don n'u nana moto la a yera k'a fɔ u ye kojugu minnu kɛ o yɛrɛ dɔrɔn tɛ maaw bɛ yen bi minnu kɔni tun bɛ an ka sɔrɔdasiw ka gun kan kosɛbɛ k'olu sen yera nin ko in na Soir de Bamako ale y'o kuma in sinsin ko min ye Jinim ye n'o ye Bamaciwale kɛbaaw ye ale ni a nɔnaw minnu alimusilimumaw ye ka taa se Burukesi ni Mondoro kɔnɔna na ko bingali min kɔni kɛra ye k'a bakama bonyana kosɛbɛ ko armée ale kɔni ye bula don u la fa bɛɛ lajɛlen fɛ min y'o bingali sa ko o y'a to wolomasiri tabaw yɛrɛ ka ninkura ta ka Burukesi a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ko yan'o cɛ fana min y'an ka wolomasiri tabaw ye Sirakɔrɔlakaw fɛ yen Kulukoro mara la u ye wulikajɔ kɛ yen Tanabugukaw fana fɛ yen mais kalo tile 30 tɛmɛnen u ye wulikajɔ kɛ yen min ye armée ye ale kɔni b'a kɛlɛkɛ sen kan nin waati in na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Muruja fana wulikajɔ kɛra yen i n'a fɔ L'Essor ale kɛlen don k'a fa siri cogo min na ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔw ye Mali Burkina Niger ale ni jamana wɛrɛw olu tun bɛ kɛlɛbolo dɔ labɛnni na min ye Taharinakal ye Taharinakal ale tako filanan kɛra Nigerkaw fɛ yen min ye nin ɲɔgɔnyeba in ye force spéciale olu ka ɲɔgɔnye don a kɛra Tiliyakaw fɛ yen min ye Tawa ale kɔni marabolo kɔnɔna na Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa colonel min bɛ n'o ye colonel major Mahamani Sani Kiyaw a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo duguma sɔrɔdasi minnu bɛ Nigerkaw fɛ yen ale de y'o ka ɲɛmaa ye ka kɛɲɛ n'u ka wolomasiri Niger wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale de y'o bila ye Mali ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye Mali ka commando parachutiste olu tun b'a ko kɛnɛ kan n'o ye RCP maaw ye olu taara ka taa nin kalandege ni nin baara in kɛ Mali tun bɛ cogo min Burkina Faso Niger olu tun bɛ cogo min Tchad ani Togo olu kɛlɛkɛcɛw fana tun bɛ a kɛnɛ kan bingali min kɛra Jurakaw fɛ yen kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye olu ka maaw kɔni caman ye a yira k'a fɔ ko degun kɔni kɛra Jura kɛlɛbolo ko in na nka min ye waleya cɛjugu minnu kɛra sa o ye k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni minnu binna ye maa minnu ye o waleyaw kɛ o de jugara kosɛbɛ min ye Jura waleya in yɛrɛ kɛra maa min fɛ o ye Al Hussein ye CNDH ale ye bataki kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamaciwale jugawale kɛbaaw ye u ka sariya sɔsɔ jo sariyaw lafasabaliya k'olu tɛna se k'u sigi k'u ɲɛ tugu o kan u b'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baara la yaasa min ye u bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ CNDH a y'a ka dusumakasa yira k'a yira sa ko Sɛnɛgala 7 olu taara ta u ka foro kɔnɔna na Sinzannikurakaw fɛ yen Masira mara la min ye CNDH ye a ye welewelemada bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na sɛnɛ ale kɛcogo ɲuman na Nouvelle Horizon o y'ale ka fasiri ye nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na halisa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma sa maliyɛn minnu bɛ Malabo olu fana ye donbolo kɛ ka taa fara o kan sa Rotary club min fana bɛ yen n'o o ɲɛmaa bɛ Alassane Kante bolo olu ka district 991 olu ye wulikajɔ kɛ ani Bangladeshikaw Mali la ka fura caman k'o ta k'o di an ka wolomasiri tabaw ma juma tɛmɛnen sɛbɛn kɔni ale fa sirila Soir de Bamako maaw olu fɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na sa a yera k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen n'a a bɛ f'o ma ko mouvement défense autodéfense n'o tɔgɔ dalen don Bitɔn na Kandara Tɛnɛnkunkaw fɛ yen ko olu kɔni ye olu taara bin maaw kan nin tubabu kalo in kɔnɔna na min ye waleya cɛjugu in kɔni sa ko a jugara kosɛbɛ sabula min ye Bamaciwale jugawale kɛbaa ninnu n'o ye groupe d'autodéfense ye Tɛnɛnkunkaw fɛ yen k'olu ka maa 7 o de nin tora la waleya in kɛra maa minnu fɛ sa o ye Bamaciwale jugawale kɛbaaw ye u kɔni taar'u sɔrɔ u dagayɔrɔ ninnu na sa n'o o ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ye k'u bɔnɛ u nin na indépendant ale ye o kibaruya di a ka daseliw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na minisiri min bɛ sɔrɔko kunna ale tun bɛ Malikura taa sira la min ye Aluseni Sanu ye a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye musaka ko kan ka jamana kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana furancɛla fanga kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ musaka min bɛ sɔrɔ a ka se ka don a daw fɛ min ye furancɛla fanga ye ni ale rectification daminɛna san 2021 ka na se san 2025 ma ko a ye CFA wari miliyari 800 a y'o de don dɛmɛ na ka ɲɛsin jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min
kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a dɔw kɔni dira cakɛda ma i n'a fɔ CMDT olu ka se ka baaraw kɛ informateur ale y'o fasiri min faralen n'o kan sa o ye k'a fɔ sa min ye sanu ye a y'a yira ko maaw kana jɔrɔ sɔrɔko la an ka jamana kɔnɔ musaka minnu kɔni bɛ yen n'olu jamana kan ka olu kɛ olu bɛna ta ba la wa baara bɛ se ka kɛ n'o ye ni Aluseni Sanu ye sa a ka kuma yɛrɛ kɔnɔna na a ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ bi an ka hakilila tigɛ Nouvelle Horizon maaw o y'olu ka fasiri ye nin dɔgɔkun in kibaruyaw olu hukumu kɔnɔna na maa min bɛ yen sa n'o ye muso ye ale fana tun ye dɔgɔtɔrɔ dɔ kɔni ja ta dɔgɔtɔrɔ min ja tara sa ko kuma min fɔra o dɔgɔtɔrɔ fɛ o ma bɛn ale ma ko a ye sira wɛrɛ ta dɛ min ye sɛbɛn min fasirila Nouvelle Horizon fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko médecin-lakaw n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye k'u ye muso wele muso min ye ja in ta pour cybercriminalité la yaasa a ka se ka t'i ɲɛfɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ sen na Nouvelle Horizon ale ka fasiri ye nin ye an bɛ to ale bɔlɔlɔ ka kibaruyaw la Mali ale minisiri min bɛ bɔlɔlɔ ko kunna ani kunnafonidi ko kunna maraw bolo olu kɔnɔna na n'o ye Alihamdu Agi Iliyɛni ye a ko k'a b'a da maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan ko forum international min bɛ yen n'o sigilen don Subahana Mansinw olu yiriwali ka sa n'o baara bɛ ka kɛ Irisikaw fɛ yen n'a daminɛna juin kalo tile 5 a n'a tile 6 ko Mali ale yɛrɛ ye maa minnu bila ka taa kɛnɛ in kan n'o ye délégation officielle ye ko o kɔni o taara min ye ka taa baara kɛ Mali tɔgɔ la ko min ye a délégation Mali délégation officielle ye ale ka baarakɛyɔrɔ cadre ani maa minnu bɛ yen n'olu b'ale ka baarakɛyɔrɔ hukumu kɔnɔna na ko olu de taara Mali tɔgɔ la officiellement n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw yɛrɛ ka minisiriso ye min bila ka taa o ye k'a fɔ sa complexe numérique min bɛ Bamako o y'olu maaw ye service min bɛ yen n'o ye certification de signature électronique o maaw b'a la agence de technologie de l'information et de la communication AGETIC o b'a la cellule d'informatisation des services fiscaux et financiers o b'a la société malienne de transmission et de diffusion n'o ye SNDT o maaw fana bɛ a la autorité malienne de régulation de télécommunication des TIC AMRTP o bɛ a la minisiri ko sa ko a bɛ min da maaw tulo kan u ye maa minnu ye ko olu taara nin jɛrɛjɛkulu in kelen kan n'olu y'a fɔ ko u ye Mali délégation officielle maa ye olu ni u ma taa ɲɔgɔn fɛ wa o maa minnu taara n'u ye kuma fɔ kuma minnu bɛ yen ni o ni fɛn tɛ bɛn o ni Mali ta u tɛ ɲɔgɔn ye sira la min ye Mali délégation ye ale min taara ale ni maa minnu bɛ yen n'olu taara u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yen u ma taa ɲɔgɔn fɛ u ti ɲɔgɔn kalama wa min ye délégation officielle ye o maaw tɛ wa u ye kuma minnu fɔ ko bɛɛ k'a bila u kunna fana ko o kuma tɛna se ka kɛ ta ka ɲɛsin Mali délégation officielle ma minisiri ko min ye maliyɛnw ye u k'a bila u kunna sa k'a fɔ ko min ye Mali délégation officielle ale kɔni bɛ kɛnɛ kan yen a taara olu ni maa minnu bɛ yen n'u olu welela maa wɛrɛw fɛ o taara sira wɛrɛw fɛ olu tɛ kelen ye minisiri ko sa ko min ye Alihamdu Agi Iliyɛni ko min ye baara kɛcogo ɲuman na ko olu kɔni bɛ baara min kɛ sa ko ye ka Mali kumakan lase diɲɛ fantan naani fɛ bɛn ni kelenya o kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ sɛbɛn in na sɛbɛn fa sirila minisiri fɛ nka yamaruya dira maa min ma o ka se k'a tɛgɛnɔ bila o ye chef de cabinet n'o ye Mohamed Ag Albachar ye ale fana ye chevalier de l'ordre national ye fala ye sisan an bɛ taa Makan hiji a bɛ ka sa kunforiyɔrɔ la dɔɔni dɔɔni min ye hijitalaw ye baara kun labanw olu bɛ ka se kunun ko u ye min sera ka baara minnu kɛ an ka jɛ an ka taa Makankaw fɛ yen Ibrahima Jawara ale ye min sɔrɔla an ka jɛ ka o filɛ. An bɔlen kɔfɛ Muzdalifa ka na Mina sɔgɔmada in na jumadoyaba in na seliba kalo tile 10 juin kalo tile 6 le 6 juin 2025 sɔgɔmada in na an balima silamɛw filɛ gouvernemental ka hejidenw an nalen sɔgɔmada fɛ dɔrɔn u y'u ka minɛnw bila tantanw kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ k'u jɔ a kan na alhamdulilayi commission religieuse an ka alimamiw n'an ka seku u ye hejidenw guide ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la an balima silamɛw a bɛ tɔgɔma sen na ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'u tɛ se ka tɔgɔma ka taa olu b'u ka bɛlɛ di maa wɛrɛw ma olu bɛ t'u ka bɛlɛ bon u pilasi la alhamdulilahi u ye ejidenw bɔ k'u jɔ gurupu cogoya min na an k'an kunda ka taa bɛlɛ fɔlɔ sitanɛ bon fɔlɔ ka t'o kɛ bi selidoyaba in na bɛlɛ 7 ka taa fili an balima silamɛw an bɔlen kɔfɛ Muzdalifa sɔgɔmada in na. An balimaw bi bɛlɛbon a ma nɔgɔn dɔɔni ka d'a kan
ijide fanba bɛɛ bɛ bɔ Muzdalifa dɔrɔn k'u tilen ka taa sitanɛ bonyɔrɔ la a jama ka ca kosɛbɛ o de y'a to an ye waatinin kɛ sira la ka d'a kan hali tɔgɔma a ka gɛlɛn maaw bɛ tɔgɔma dɔndɔn ɲɔgɔn kɔ de jama ka ca kosɛbɛ an balima silamɛw nka alhamdulilayi filɛ gouvernemental u ye maaw lajɔ ka tɔgɔma dɔndɔn n'u ye gidiw bɛ ɲɛfɛ Mali darapo b'a bolo cogoya min na maa kana tunu hali n'i bɛ yɔrɔ jan fɛ jama la n'i y'i kunkolo kɔrɔtan i bɛ Mali darapo ye n'i y'o ye o b'i guider i ka se ka tugu jama kɔ k'aw kunda ka taa jamaratu la n'an k'a ma k'a fɔ ko sitanɛ bonyɔrɔ an balimaw. والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله بكرة وأصيلا sitanɛ bonyɔrɔ la an balimaw ni an selen sitanɛ bonyɔrɔ la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na Allahu akbar jama ka ca kosɛbɛ mɔgɔw b'a la ka sitanɛ bɔ an balima silamɛw ayiwa n b'aw to nin waati in na aw yɛrɛ k'a lajɛ aw ka sera n'a ye sitanɛ bon an balima silamɛw. an bɛ to yan sini samedi fana an bɛ taa ka taa sitanɛ bɔ an balima silamɛw a sabanan o bɛ kɛ dimanche n'an y'o kɛ o y'a bannen an bɛ sɔrɔ ka minɛnw cɛsa an balimaw ka mina bila k'an kunda ka segin ka taa Makan n'an taara Makan o cogoya kelen don an bɛ taa minɛnw bila hôtel la ka sɔrɔ k'an ɲɛsin ka taa alikaba la iji tawafu ka t'o kɛ ani safa ni marwa ka t'o boli an balimaw n'o kɛra sa o ye hiji bannen pepepepepewu an balima silamɛw voilà sitanɛ bo an b'a kɛ bi juma samedi ani dimanche an bɛ sɔrɔ ka segin ka taa Makan ka sɔrɔ ka taa alikaba la inshallahu tawafu ka t'o kɛ safa ni marwa ka t'o boli kɛ o ye hiji bannen ye o kunnafoni tɔw an b'a lase aw ma inshallahu a ye dugawu k'an ye farikolo kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ nka kunnafoni an b'a di fo ka taa ban inshallahu. alhamdulillah rabbil alamin an balima silamɛ an b'a fɔ ka waliman dɔn nin cogoya ye tan sitanɛ bon an ka mɔgɔw y'a kɛ filɛ gouvernemental ye seli ye selidon yɛrɛ ye seliba kalo tile 10 sitanɛ fɔlɔ u bɛna ka n'o bon alhamdulillah sini samedi ani dimanche an b'a tɔ kɛ inshallah aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ filɛ Ibrahim Jawa ka bɔ jamaratu la sitanɛ bonyɔrɔ la assalamu alaikum inshallah aw k'an bɛn. Jawara min fo k'i waleɲuman dɔn min ye hiji ye a bɛ ka s'a kunforiyɔrɔ la cogo min an bɛ dugawu kɛ u ye dugawu minnu kɛ an ka jamana ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hiji taaraw ɲuman taara cogo min ala ka o ɲuman segin ten ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ kununko an ka kibaruyaw la an y'a fɔ aw ɲɛna ko min ye Iba Njayi ye n ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la Ibrahima Njayi n'o ye Iba Njayi ye maa min bɛ yen n'o n'a ye baara kɛ kosɛbɛ o ye Altine Tarawele ye ale ye Meridi district o ka kunnafonidila ye a ko ale bɛ min dɔn Iba la o ye k'a yira k'a fɔ sa ko Iba ye maa min ye miirina caman tun b'a la hakilina minnu bɛ a la a bɛ tali kɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'u olu kɔni dili donnen don an ka farafinya yɛrɛ taabolo la
anga manifiya taabolo la min ye Altine Traoré ye a ko ko Iba kɔni a ka miirina n'a ka baarakɛcogo k'a bɛ a filan tɔw ɲɛ kosɛbɛ maa min don sa ko démocratie kɔni ko ŋana don école karamɔgɔ don baara min n'a y'o kɛ k'o kanu k'o kɛ Iba min ye mɛ kalo tɛmɛnen tile 2 in ye o tun bɛ Iba kɛ san 77 ye Altine ka fɔ la ko Iba ye kalan kɛ min ye Faransi a taara olu ka université la ka taa kalan kɛ nka yan'o cɛ sa Kayi n'o y'a wolodugu yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnena Bɔngurukaw fɛ yen min ye Iba ye a ye kalan daminɛ yen fɔlɔ n'o ye école fondamentale ye a bɔra yen sa min ye école karamɔgɔw ka kalanso ye n'o ye école normale secondaire ye n'o tun bɛ Badabugu a taara ka taa kalan kɛ mathématique ale ni science physique min ye Iba ye o mathématique ni science physique a y'o kalan baaraw kɛ seconde cycle la Kayikaw fɛ yen Keɲeba ka tila ka na min ye IJA la Faragiya ka n'o kalan kɛ k'a daminɛ san 1982 la ka na san 1987 la a taara tubabulakaw fɛ yen Bordeaux 2 ka bɔ yen sa ka Paris 10 kɛ Nanterre a y'a ka diplôme sɔrɔ yen n'o ye licence ani maîtrise ye science de l'éducation na o kɔfɛ fana a taara k'a ka DEA sɔrɔ psychologie sociale la min ye diplôme d'études universitaires supérieures de l'éducation a y'o fana sɔrɔ Iba bɛ maaw la maa minnu ye bataki tɛgɛnɔ bila bataki min n'o sɛbɛnna utukalo tile 7 san 1990 san n'o bɛ tali kɛ Musa Tarawele k'a ka fanga bila o lettre Iba b'o la ADEMA PASJ parti maa minnu y'o tu tigɛ Ibrahima Ndiaye a bɛ o la maa fɔlɔ don Bamakɔ kɔnɔna na maa min n'o sugandira ka kɛ maire ye maire min ni kalata de kɛra k'a sigi kɛrɛnkɛrɛnnena Bamakɔ kɔnɔna na Mali démocratie kun kan ale ye maa filanan ye Modibo Keyita tɛmɛnen kɔfɛ min sera k'o jɔyɔrɔ sɔrɔ Altine ka fɔ la min ye maire hukumu kɔnɔna ye a ye Bamakɔ ɲɛda falen i n'a fɔ Altine kɛlen don k'a fa siri cogo min ko sabula o de senfɛ Bamakɔ a ye fɛɛrɛbaw sigi sen kan yɛlɛma bɛ se ka don cogo min maire lakaw k'olu bila tɔnjɛkulu kɔnɔna na n'a fɔ ko association de municipalité du Mali Ibrahima Ndiaye de y'a sigi k'a dili don k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye mairie du district ye service informatique k'o sigi sen kan min ye Bamakɔ mairie kɔnɔna na ka Bamakɔ mairie yɛlɛma seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na sa ka musée sigi Bamakɔ ka orchestre sigi Bamakɔ troupe ye ka tila ka carré kɔnɔna dɔw ka pavé da olu la yaasa Bamakɔ bɛ se ka ɲɛɲuman sɔrɔ cogo min na paliko k'o dɔgɔya jitayɔrɔ k'olu sigi Altine ko a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Iba Ndiaye ale kɛra Bamakɔ maire ye baara minnu n'a sera ka olu kɛ olu dogolen tɛ bi bɛɛ lajɛlen ye olu ye min ye Iba ye maa ladamu de maa faamuyalenba wa min ye maa min ye fana n'a nana kɛnɛw kan a ti dogo fiyewu o de la sa min ye association de municipalité ye o secrétaire général ye n'o kun sigira sen kan ka kɛ ni jamana minnu bɛ faransikan fɔ a kɛra o ye san 2003 san a tilalen a ka maire baaraw la a ma sɔn tuguni koyi k'a fɔ k'a bɛ maire ɲini ka to Bamakɔ ko la koyi a ko k'o ka ɲi ten a y'i sen b'o la k'i bila jamana ale ka bolo kan yaasa ka se ka baara wɛrɛw kɛ o la sa min ye agence nationale pour l'emploi n'o ye ANP ye a y'o directeur général y'a kɛ ministre min bɛ baara ni baaradege kunna a y'o baara fana kɛ octobre kalo tile 3 san 2007 san Iba Ndiaye kɔni min ye Altine ye a ko ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Mali den ɲuman don faso kanuna don maa min don démocratie ŋana don a ye kɛlɛbaw kɛ jamana kɔnɔna na démocratie bɛ se ka taa ɲɛ maa min don fana adamadenya tun ka b'a bolo maaninfinw olu kɔni kun ka ko ka gɛlɛ a ma ko min ye Iba Ndiaye ye min ye mai kalo tile 6 san 2000 juin kalo tile 6 san 2005 Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 77 la Altine Traoré ale ye mairie du district maaw olu ka kunnafoni ɲɛmaa ye ale de ye sɛbɛn in fasiri k'a ci an ma nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni minnu dira ma Falaye Keyita fɛ ne yɛrɛ ani an ka wulikajɔ jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa kun sɔgɔlen don an na sa k'u bɛɛ lajɛlen fɔ ko halisa aw samɛ Ala ka san wɛrɛ jira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o siri ɲɔgɔn fɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ka bɛɛ fo a k'an bɛɛ ni Ala sɔnna ma sini kibaruya wɛrɛw olu kɛnɛ kan jani ale sanfɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80
fu ni fu tan ni kelen mugan walima 80 fu ni fu tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45